An balima Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na limanaw an minnu bɛ kan an filɛ ani an minnu bɛ kan an lajɛ an minnu bɛ kan an lamɛn fana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na sabu n'i y'a lajɛ nin waati in na arajo Joliba ayiwa fiɲɛ sira kan an bɛ ka lamɛn ye min ye Joliba TV News an bɛ ka filɛ o jabaraniw fana sanfɛ min bɛ tali kɛ an ka page Facebook sabu diɲɛ kunnafoni minankuraw o cayara kosɛbɛ. N'i ma ɲɛ k'i bɛ kunnafoni di i b'a sɔrɔ i bɛ lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o kuma Joliba page Facebook Joliba TV News ani Joliba FM Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn limanaw min y'aw ka kunnafoni di sɛbɛnw ye o de lakali waati selen filɛ nin an fɛ yan ladala jɛmukan de don min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 ma tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw an b'a lajɛ gafe ninnu ka se ka o kɔnɔ kuma lakali aw ye ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo ntɔma Amadu Tolo ale bɛ yan nɔ an bɛna kuma falen ntɔma i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ yen nɔ tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ ayiwa dugu jɛra kokura kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'a barikada Tolo min ye nɛgɛ karafe ye o bɛ Musa Sanogo bolo arajo fan fɛ kosɛbɛ k'an bila jabarani kan awɔ Lamini Kulubali min ye Musa Hayidara ye awɔ Isufu Sangare kosɛbɛ ani Augustin ayiwa an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ Tolo ni an sigilen kɛnɛ kan awɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ nin waati mana se ka ban Tolo i b'a sɔrɔ maaw b'u tulo ɲɛgɛlen jɔ awɔ walasa ka se ka jamana ale kunnafoni sɔrɔ kosɛbɛ ayiwa o y'u jo ye ni maa min ye Joliba kɔni sugandi awɔ ayiwa i ma fili i ma fili wa i jo b'a la fana kosɛbɛ sabu ni kɔni bilala anw ka kaban kunnafoni tɛ kɛ majɛfɛn fiyewu a to tan i n'o fɔ i n'a fɔ a to tan awɔ i n'a fɔ k'a to tan kosɛbɛ Tolo ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ Mali ayiwa a bɛna fɔ an bɛ fɛ an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta kura ye kosɛbɛ ko a tɔgɔ di journée nationale de la souveraineté retrouvée o tɛ an kɛra an yɛrɛ ta ye wa kosɛbɛ o kuma an kun t'an yɛrɛ ta ye a ɲininkali kan ka kɛ a ɲininkali kan ka kɛ ne bolo journée nationale de la souveraineté retrouvée bon ne hakili la a Mali ka souveraineté b'a bolo ka ban waati jan mɛnna dɛ kabi san 1960 kosɛbɛ fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi awɔ Mali kɛlen don k'a yɛrɛ ta kosɛbɛ Mali ka fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ ko ye n'a ma kɛ mara taabolo juguman ye kosɛbɛ n'a ma kɛ ni jamana yɛrɛ mara cogoya ye ni majɛ yera yɔrɔ dɔw la kosɛbɛ n'o tɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo awɔ tardi kosɛbɛ kɛ nka min bɛ ka fɔ sisan ko journée nationale de la souveraineté retrouvée kosɛbɛ bon ne ma se k'a faamu i kelen tɛ koyi ne kɔni ka jateminɛw la ne ma se k'a faamu i kelen tɛ fo n'an ye maaw ɲininka awɔ ko in na ka se ka ɲɛfɔ an ɲɛna kosɛbɛ a ka se ka faamu awɔ n'o tɛ journée min bɛ ka fɔ tan ne kɔni bolo ne ka tɔgɔ dɛ awɔ tɔgɔ min bɛ se ka d'a ma ne kɔni bolo kosɛbɛ journée nationale de la retrouvaille kosɛbɛ ou bien ayiwa o tɛ ya i y'a fɔ sisan i ko e bolo siga t'a la ne yɛrɛ bolo tɔgɔ wɛrɛ bɛ yɛrɛ bolo ne bolo tɔgɔ yɛrɛ man ka kɛ nin don na nin awɔ Tolo nin kan ka kɛ non événement de ye ayi dɛ ne bolo dɛ ayi dɛ a tɛ se ka kɛ non événement ye ne bolo kɔni k'a sababuya kɛ mun ye Amadu kuma la tiɲɛ tɛ ban don caman bɛ yan don minnu n'u don kɛrɛnkɛrɛnnen don i y'a mɛn o don kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna la u sigara ni sira dɔw de ye i n'a fɔ e ye misaliya dɔ fɔ sisan jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye ko belebeleba de ye ko min n'an bɛ se k'a fɔ ko a Maliko yɛrɛ daminɛna yen i y'a mɛn k'a fɔ ko don ka na min bɛna fɔ ko o fana bɛ nalen yɛrɛma hɔrɔnya ko kura ko kuma fɔ ne t'o faamu i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogo min bon Tolo tiɲɛ yɛrɛ la parce que i b'a dɔn Mali la bi awɔ an ka bɔ sari fɛn dɔw bɛ yen nɔ Tolo tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ baara la kosɛbɛ u bɛ baara la dɛ awɔ mais ka fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔnin kelen u tɛ se k'o kɛ u b'u ta kɛ min kan ka kɛ kosɛbɛ priorité ye min ye u k'o kɛ kosɛbɛ misali la n bɛ misali ta o ye lakanabaliya ye bi bi in na hali ni maa min tɛ yeli la n'i tɛ fɛn ye i b'a dɔn ko n'i ye kibaruyaw mɛn i b'a dɔn ko Mali la bi
tiɲɛna lakana ko kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u se k'a la awɔ u se ye min ye u bɛ k'o kɛ kosɛbɛ mais ala tɔ o ye ko wɛrɛ ye o ye ko wɛrɛ ye dɛ kosɛbɛ n'o tɛ journée nationale de la souveraineté ko in bon n bɛ se k'a fɔ jamanadenw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ u ye u wulila ka ou bien moi je pouvais même appeler c'est-à-dire cette journée là la journée du soutien du peuple envers les autorités. kosɛbɛ La journée du soutien du peuple envers les autorités. o la ne b'o faamu Tout ça on peut comprendre. n sɔnna Hein? n'o don n N'o tɛ sɔnna Mali ka souveraineté kɔni o bɛ yen. ayi maga man ka k'o la O bɛ yen. awɔ o tɛ bi ye Hein? O bɛ yen. awɔ Journée de souveraineté retrouvée. C'est comme si notre souveraineté n'était pas au rendez-vous. a tun tilala an Ahan. na ne ma sɔn o ma A kun tilala an na. Bon. Retrouver ko in c'est comme si an bɛ ka na ni souveraineté kura ye alors que souveraineté b'an bolo. On est fier de ça. Très fier. On est fier de notre souveraineté. Très fier. Acquise depuis 1960. Kosɛbɛ. Depuis le temps de Modibo Keïta. Fo ka n'a bila bi la. Maa minnu y'a baara kɛ. N'an y'a nana ni nin sira in i ye hakilina ye sisan de n'an nana ni nin sira kura in ye ka na ni nin tɔgɔ modèle ye a b'i n'a fɔ maa minnu ye baara in kɛ tɛmɛlen an y'a kɛ ji bɔnni ye o dun t'a dɔ ye o tolo bon ŋaniya ɲumanya bɛ yen ŋaniya ɲumanya b'u la an ɲɛ b'u taabolo la kosɛbɛ an ɲɛ b'u taabolo la awɔ baara ka ɲi mais sari i b'a dɔn fanga tɛ koyi mais fanga lamununen don ni min ye kosɛbɛ a bɛ jateminɛ kun bɔ fanga kɛrɛfɛsigiba kosɛbɛ o bɛ min suguba fanga kɔnɔ tolo o ka jugu ni fanga yɛrɛ tigilama ka ko ye awɔ parce que Mali la bi tolo a kana kɛ i n'a fɔ ko faransi gɛnɛ de souveraineté sɔrɔlen a n'o ka jan a kana kɛ de ko an ni jamana tɔw kɛlɛla o de ye souveraineté ye a n'o ka jan non ayi aujourd'hui le monde on est dans un monde de mondialisation awɔ tolo an ni masi Alassane m'a fɔ ko k'a bɛ président wele a ka taa wa kosɛbɛ awɔ tout ça o bɛɛ an mago bɛ ɲɔgɔn na awɔ an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɔ an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɔ cogo si la président yafara sɔrɔsiw ma sisan k'u bila ka taa awɔ a ma kɛ dɔwɛrɛ kama o sigiɲɔgɔnya ni teriya ni badenya ma ni ɲɔgɔn cɛ o don delili minnu fɛn minnu kɛra o kɛra parce que an ka se ka sigi an ka se ka bɛn ko la ni a fɔra k'a fɔ an ye dɔ kɛlɛ dɔw bɛ wuli k'a fɔ k'o ye souveraineté ye non souveraineté kɔni on a notre souveraineté il y a très longtemps a b'an bolo a mɛnna maintenant mun bɛ kɛ sisan souveraineté i b'a kɔlɔsi de kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ ni ye jiri turu ni tɛ ji k'a kɔrɔ awɔ k'a makaran kosɛbɛ i b'a makaran de awɔ mais n'i y'a to yen tolo a bɛ fisifasa kosɛbɛ a bɛ kɛ fɛn lafulen ye peut-être que an ka souveraineté a lafura de kosɛbɛ n'o tɛ k'a fɔ a tɛ yen a bɛ yen ou bien la journée nationale pour le renforcement de notre souveraineté tout ça nin bɛɛ bɛ faamu awɔ o don bon mais mɔgɔw kana bila u kunkolo la k'a fɔ Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta bi de koyi kosɛbɛ bi tɛ dɛ Mali est indépendant depuis des années awɔ on est fier de ça kosɛbɛ les autorités minnu bɛ yan sisan u bɛ ka essayer k'a sira ta awɔ i y'a faamu maa dɔw y'a daminɛ oui u bɛ k'a sira ta dɔɔni dɔw yɛrɛ maa caman yɛrɛ bɛ ka misali ta Mali kan bi kosɛbɛ mais a kana kɛ i b'a fɔ ko a daminɛna bi a ma daminɛ bi dɛ n'i ye Mali selen nin yɔrɔ la kosɛbɛ dɔ ka mara cogoya o de man ɲɛ kosɛbɛ tolo ni an b'o la u k'u janto awɔ baara min kalifar'u la u ka se ka kɛ ka ɲɛ awɔ parce que ko in bɛɛ bɛ o yɔrɔ de la o yɔrɔ yɛrɛ don ko in bɛɛ bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ tolo kalo joli an tɛ janvier la février mars i kɔrɔ k'a taa référendum kan ka kɛ bon jusqu'à présent kosɛbɛ an ɲɛ tɛ kibarabaw la an ɲɛ tɛ labɛnbaw la kalatan dun ye fɛn min ye jamana kuturu de bɛ wuli k'a jɔ kosɛbɛ jamanaden bɛɛ bɛ wuli k'a jɔ a ko la n'a fɔra k'a fɔ hali sisan ko jɔnjɔnba tɛ yen labɛnba yɛrɛ an ɲɛ bɛ an kan ka labɛn min ye yɛrɛ kosɛbɛ ne kɔni ɲɛ t'a la fɔlɔ ne b'o de wele n k'an ɲɛsin kosɛbɛ lamɔn ma awɔ waati sera ten an k'an pan ko kunna ni ka maaya kɛ awɔ kunnafoni sɛbɛnw bɛ yan kosɛbɛ an tɛ don olu kɔnɔna la o y'an sigi kun ye
n'an donna kunnafoni gafew kɔnɔ min ye challenger ye an b'a daminɛ n'o ye bi Amadu ale ye a yira k'a fɔ ko min ye madame Boire Fili Sisoko ko ale bɛ tiɲɛ kɛnɛ k'a b'o ɲini na koyi madame Boire Fili Sisoko tolo k'a bɛ ka tiɲɛ ɲini ni muso in a bɛ n'a fɔ tolo min bɛ tali kɛ a bɛ a minɛnen bɛ ka bila kaso la fɔlɔ kosɛbɛ kabi utukalo tile 26 san 2021 kosɛbɛ tolo affaire min n'u kama ko affaire avion présidentiel ani fourniture de matériel et d'équipement militaire kosɛbɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana kuntigi kɔrɔ ale ka avion sango kuma kosɛbɛ ani finitigiw ka minɛn sango kuma awɔ madame Boire Fili Sisoko bi halisa k'a bɛ tiɲɛ ɲini na kosɛbɛ a ko tolo a fɔra k'a fɔ ko nafolo kasabi min k'a k'o sara awɔ tolo ko wari t'ale bolo ale tɛna wari sara nin ko kunkɔrɔ dɛ wa ale tɛn'i jigi da maa de kan k'a fɔ de ko ka nin wari sara ale nɔ na kosɛbɛ k'a sababu kɛ mun ye tolo ale ma jalaki yɔrɔ ye ale yɛrɛ la fɔlɔ kosɛbɛ madame Boire Fili Sisoko tolo a ye lettre dɔ ci awɔ association malienne des procureurs et poursuivants AMPP awɔ tolo o lettre cira janvier kalo tile 5 tɛmɛnen kosɛbɛ san 2023 muso in y'a yira k'a fɔ ko AMPP awɔ ayiwa tolo ko u kun ye laɲini dɔ kɛ ale madame Boire Fili Sisoko waati min na a nana ka bila kaso la kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ a awɔ bɛna fɔ bonyamasegi de don ka ɲɛsin AMPP ma awɔ sabu ko u ye min fɔ sariya ko la sabu AMPP in sariya dɔnbaw de don olu de b'a ko kɔnɔna la yen kosɛbɛ madame Boire Fili Sisoko y'a yira k'a fɔ ayiwa hakɛ min b'ale bolo tolo ni o ye jalaki min bin'a kan kosɛbɛ nka a ma kiiri fɔlɔ nka tolo k'a kɛ i n'a fɔ maa min yɛrɛ a jalaki tɛ ko la walima a jo tɛ ko la tolo madame Boire Fili Sisoko ko a sera jamana sariya a ka bɔ nin kɔnɔna la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ kabi octobre kalo tile 25 san 2022 kosɛbɛ a ko ale madame Boire Fili Sisoko maa min bɛ k'a lafasa n'o ye maître Alhassane Sangare kosɛbɛ o ye hakililajigi kɛ k'a fɔ ko laɲini min kɛra tolo ko ka wari dɔ sara kosɛbɛ madame Boire Fili Sisoko y'a yira k'a fɔ 500,000 min n'a fɔra k'a fɔ k'a k'a sara tolo a bɛ n'a fɔ miliyari tilancɛ de kosɛbɛ madame Boire Fili Sisoko ko ale kɔni bɛ ka nin ko in bila minɛn min kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ ayiwa ale jalakile de don k'a sɔrɔ dun tolo a bɛ yɔrɔ min na maa tɛ se k'a fɔ ko jalaki binnen b'a kan o de la madame Boire Fili Sisoko ko bi a sera ale tɛ wari sarako kuma la dɛ a ma fɔ ko wari sara caution a jɛlen bɛ n'a ye kiiri in de ka kɛ kiiri in ka kɛ caution ko kuma yɛrɛ ka bila pewu sabu ko ale mɔgɔw ayiwa jalaki min binnen b'ale kan tolo n'a fɔra k'a fɔ ko a tun bɛ minisiriya jɔyɔrɔ la o ye nafoloko ni sɔrɔko minisiriya ye tolo n'i y'a lajɛ ko ka wari sara k'a bɛ n'a fɔ u kɛn bɛ k'ale kɛ i b'a fɔ bana dɔ de filɛ nin ye nafolo bɛ min bolo n'a fɔra k'a fɔ a ka nin sara tolo o na sɔrɔ a bolo a ko ale ye jamana ka baarakɛla gansan de ye a ye minisiriya jɔyɔrɔ min kɛ nin ye k'a daminɛ san 2000 la ka n'a bila san 2015 la tolo ko a fɔra k'a fɔ maaw k'u ka bolofɛnw jira ale y'a ka bolofɛn min jira ala kelen pewu de b'a dɔn tolo n'a sɔrɔla jamana ta bɛ a bolo madame Boire Fili Sisoko ko tolo k'a bɛ min fɔ ko k'a daminɛ ale ye minisiriya kɛ k'a daminɛ domaine de l'État waati min na Alpha Umar Konare tun bɛ fanga la ka na 1997 a ko so kelen min b'ale bolo o so in yɛrɛ tolo k'a taara juru ta banque de la ka so in jɔ wa ko halisa juru yɛrɛ ma o juru ma ban sara la fɔlɔ yɔrɔ n'i bɛ juru ta banque la i b'a sara dɔɔni de a bɛ tigɛ ka bɔ i ka sara la a ko juru yɛrɛ sarali ma ban fɔlɔ o so kelen min b'ale bolo tolo ko fɛn min b'a bolo bi a bɛɛ dankaramayɛlen don ko sariya bɛ taa fɔ min na ko ale ka 500,000 wɛrɛ sara k'a b'a bɔ min k'ale b'o bɔ mini challenger y'a yira k'a fɔ ayiwa tolo ko ni nin miliyari tilancɛ min filɛ nin madame Boire Fili Sisoko ko a tɛ ale bolo bi a jigiya tɛ ale ye k'ale ka kiiri tigɛ sa ale hami de ye nin ye ayiwa challenger de nin kuma kosɛbɛ ni challenger y'o fɔ an b'a ɲɛsin le du Mali ma kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga min n'an b'a kɔnɔ ko o ni yɛlɛmali bolo dalen don yɛlɛmali minnu bɛ ka ɲɛfɔ sa u ye ɲininkali de tɛnku bila
ko yala an bɛ se k'a bɛɛ yɛlɛma suko ni dugusajɛ cɛ wa tolo ni ɲininkali de kelen bɛ dɛ L'Oeil du Mali fɛ L'Oeil du Mali ko yalima an na se ka fɛn bɛɛ yɛlɛma wa suko ni dugusajɛ cɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ko ka o yɛlɛma yɔrɔ a fɔra k'a fɔ ni furancɛla fanga in ayiwa baara camanba de bɛ yen Mali kɔnɔ yan ayiwa yɛlɛma kan ka don o la n'i y'a lajɛ tolo min y'an ka jamana sariya sunba ye constitution an ka bɔ 3e république la ka taa 4e république la o mana bɔ yen yɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn kura bɛ sen na ko carte biométrique o mana bɔ yen fana tolo yɛlɛmani minnu bɛ yen an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ taabolo kunna o bɛ yen Mali kura ko kuma bɛ yen tolo kalata ko kuma bɛ yen an ka politiki taabolo nin bɛɛ ye ko ye ko minnu bɛ yen bi minnu kan ka boloda jamana kɔnɔ yɛlɛmani nasiraw la nka ko tiɲɛ yɛrɛ la L'Oeil du Mali ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛ a ka kɛ dɛ sabu waati tɛ labɔli kɛ waati kunkurunin de bɛ yen bi tolo n'an ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ a ma d'a la n'a bɛ se ka kɛ waati kɔnɔna la L'Oeil du Mali y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ ko k'a daminɛ san 1960 tolo fo ka n'a bila bi la a ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna n'olu dadara ɲɔgɔn kan tolo a bɛ a seko de kɛ ka taa o jɛlen don a si m'a fɔ ko min nin bɛɛ kɛ min nin bɛɛ kɛ nka tolo n'i y'a lajɛ Mali ko bilama ayiwa tiɲɛ don jamanadenw bɛɛ bɛ ka furancɛla fanga in bɛɛ bɛ k'a lafasa o furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ minnu nakan kun ye k'a fɔ ko an nana jamana bila sen kelen kan ka se ka bɛɛ y'a ka o sabati jamanaden caman nisɔndiyara o ko la ko an bɛ don min na ko bi ayiwa o jamanaden kelenw olu de bɛ k'a fɔ bi ko gɛlɛya bɛ yen olu de bɛ k'a fɔ bi ko balo tɛ ka sɔrɔ olu de bɛ k'a fɔ bi ko taji tɛ ka sɔrɔ ka kɛ bolimafɛnw na olu caman de bɛ k'a fɔ bi ko Mali ayiwa tolo ko gɛlɛya bɛ yen dɛ k'a sɔrɔ dun Assise nationale de la refondation yɔrɔ jamanaden caman yira o ko fana kɛnɛ kan yen k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ gɛlɛyaw la Mali kɔnɔna la yan politiko gɛlɛyaw ni lakanako gɛlɛyaw ko nka an bɛ don min na ko bi ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi tolo kɛlen bɛ k'u kɔkɔ fa ka fɛn caman de ta u bolo k'u b'a kɛ nka ni Ala ma jan kɛ tolo u bɛ ka nin bɛɛ ta k'u bɛ nin bɛɛ kɛ dɔ bɛ dɔ la u bɛ dɛsɛ a bɛɛ la dɛ u ka dɔ ta k'u kɛ u ka tɛmɛ n'u sen fila ye L'Oeil du Mali de ka kuma ye nin n'an bɔra L'Oeil du Mali kɔnɔ min ye la lettre du peuple an b'an ɲɛsin o ma ale bɛ ka kuma min ye forçat civile kan a y'a jira k'a fɔ ko forçat civile ko jɔn kɛn bɛ ka ko dogolenw yira a kɔnɔ forçat civile tolo nin ye jɛrɛjɛkulu de ye bi a n'a tɔgɔ bɛɛ da min ye fasidi sɛbɛn n'o ye la lettre du peuple ye a kumana dɛ Youssouf Diallo ale de ye fasiri in kɛ a y'a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu min filɛ nin tolo ni maa t'a bɔyɔrɔ dɔn nka an bɛ don min na ko bi e ko jɛkulu in a bɛ sanayɛlɛ la dɛ a bɛ sanayɛlɛ la ko ni jɛkulu in a tɔgɔ ka fɔ a n'a ka poyi ayiwa jamanaden caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka bi min ye ko forçat civile ayiwa tolo ni jɛkulu in jɔnni de dogo b'a ko kɔfɛ jɔnni de b'a ko kɔfɛ a ɲininkali kan ka kɛ sabu mun na tolo fanga min bɛ nin jɛkulu in na bi n'o ye forçat civile ye a bɛ fɛn bɛɛ la bi wa n'a y'a sen don ko la o n'a jama a tolo a kuma ka ca dɛ min ye la lettre du peuple ye a y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu min filɛ nin ye a tolo a dun k'a fɔ de ko a ye sanjan a bilala sen ka sanjan o tɛ dɛ ko a bilalen sen kan a ma janya n'i y'a lajɛ ko nka ɲininkali ye min ye o ye k'a fɔ jɔnni de bɛ jɛkulu in kɔfɛ nka a ko mana kɛ cogo o cogo n'i y'a lajɛ tolo ko ani jɛkulu dɔw de bɛ sanga ɲɔgɔn ma ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fanga nɔfɛ i b'a sɔrɔ o a ka ca Ala fɛ tolo o bɛ sɔn ka manja ani jama sɔrɔ ko misali la Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la yɔrɔ mouvement citoyen tun bɛ yan club de soutien volontariste ATT o CSV ATT o tun bɛ yan nɔ tolo n'i y'a lajɛ fasidi sɛbɛn 26 marsi ale ka ɲɛfɔli dɔw la ale ye sɔnni sigi nin kan kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ tolo ayiwa ni jɛkulu in kɔni bilala sen kan a ma mɛn nka tolo u bɛ fɛn caman na bi dɛ ko hali EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections tolo k'u ka maaw bɛ nin jɛkulu in fana kɔnɔna la olu de kan ka kalata labɛn wa ɲɛmɔgɔba n'o ye Ayise Baba Keyita ye hali sisan tolo ko n'i y'a lajɛ ayiwa ni muso in a tɛ politiki ko la a jɛrɛjɛkulu yɛrɛ k'a ma deli k'o kɛ an bɛ don min na ko bi da si de tɛ yen bi Ayise Baba Keyita tɛ se ka da min yɛlɛ hali n'i ye nɛgɛ gogoro da la Ayise Baba Keyita a bɛ don
ana yoro nyini muso in bi tolo ko fanga bi ni muso in na bi de kosɛbɛ Aïcha Baba Keita tolo forçat civil an bi domine ko bi ko muso do min ni tiɲɛ yɛrɛ la kosɛbɛ ayiwa jamana do fasili sɛbɛn yɛrɛ y'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔla jinɛ ko ta ka kow la ayiwa a ɲininkali kan ka kɛ maa min bɛ da bɛɛ yɛlɛ surtout ale ka jɛkulu in k'a filɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na tan a tolo tiɲɛ yɛrɛ la kosɛbɛ ko an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn de don ko animatrice don kosɛbɛ an bɛ don min ko bi tolo furanjɛla fanga furanjɛla fanga kɔni n'i y'a tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma force civile fɔ a ma dafa kosɛbɛ la lettre du peuple ka kuma don dɛ kosɛbɛ n'an bɔra lettre du peuple kɔnɔ e ko an tɛ faso ka gafe b'a ta de n'o ye l'essor ye ale y'a yira k'a fɔ ko sirase min ni o bɛ tɛnɛnkun ale ni Masina ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka finitigiw k'u bɛ wuli ka jɔ ba la yen koyi tolo armée k'a ye se sɔrɔ a ye se sɔrɔ bamanciw kan kosɛbɛ o kɛra tɛnɛnku ani Masina de ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Mali finitigiw armée k'u ye bamanciw ka bingani wale dɔ kosɛbɛ u sera ka o kunbɛn ko bamanci ma maa 7 ɲɔgɔn na olu kɔni sera k'olu faga kosɛbɛ nka an ka armée maa 7 ɲɔgɔn na olu fana ni tora a ko la kosɛbɛ min ye maa 5 ye olu joginna kosɛbɛ n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ DIRPA n'o ye direction de l'information et des relations publiques de l'armée ale ye kunnafoni minnu di o de sɛbɛnciyalen filɛ nin ko tɛnɛnkun ni Masina cɛ kosɛbɛ a bɛna fɔ nin kɔni kɛra kɛlɛɲɔgɔnya caman tiɲɔgɔnya caman de kɛra kosɛbɛ sabu ko tarata janvier kalo tile 10 kɛlɛ de kɛra groupes armés terroristes ani an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ tolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ bamanciw taabolo kura min b'u bolo sisan o de ye ka mugu labɛn k'a don dugumakolo jukɔrɔ ni finitigiw bɛ boli u bɛna yɛlɛ a kan o bɛ sɔrɔ ka kɛ kojugu ye ko fɔlɔ min ye ja ani Jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ o mana bɔ yen Kamara ani Masina ni ɲɔgɔn cɛ tolo n'i y'a lajɛ ayiwa kɛlɛ in a kɛra yen nɔ de Mali finitigiw k'u ye se sɔrɔ juguw kan maa 7 kɔni u y'olu bɔnɛ u ni na o kɔfɛ ayiwa finitigi wɛrɛ olu taara far'u kan walasa ka se ka u dɛmɛ n'i y'a lajɛ sanfɛ kɛlɛkɛlaw tolo olu de nana ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ka sankɔrɔta l'essor y'a yira k'a fɔ ko dimanche sufɛ ka dugu jɛ ntɛnɛn tɛmɛnen in na min ye gendarmerie min filɛ nin ye Sebekɔrɔ Kita mara la yɔrɔ bamanciw taara bin o fana kan gendarme kelen o ni tora o la adjudant chef Amidou Cissé ala ka hinɛ a la tolo min ye maa 3 wɛrɛ ye olu joginna o yɔrɔ kofɔlen in na yen n'i y'a lajɛ ko Kati fana kɔsa in na a bɛna fɔ bamanciw taara bin Kati ale ni Kolokani ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ o su kelen fana Dijeni ani Dijeni Kolokani mara in kɔnɔna la yen tolo yɔrɔ bamanciw taara bin o yɔrɔ kofɔlen in kan l'essor y'a yira k'a fɔ nin waati laban min filɛ nin tolo ko bamanciw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka ye Mali fan caman fɛ ka daminɛ Kita mara Kolokani ka taa fo Kati fanfɛlaw la tiɲɛ yɛrɛ la ko siran bɛ yen kosɛbɛ nka ko a t'i n'a fɔ o bɛ se ka an ka finitigiw tolo k'u bɔ u dabolo kan dɛ walima k'a fɔ de k'u jijalen bɛ baara min na n'o ye jamana lakanani ye k'u bɔ o sira kan jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen a tɛ finitigiw bɔ u ka taabolo kan nin de dɔ yɛrɛ fara finitigiw ka jija kan i n'a fɔ DIRPA maaw bɛ k'a fɔ cogo min na l'essor ka kuma la ko kɔsa in na minɛn minnu sɔrɔla ka daminɛ hélicoptère de combat la ka se mobili minnu n'o ye ayiwa kisɛ tɛ mobili minnu don n'o ye blindew ye radariw ani droniw n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ bɛ ka armée de kɔgɔ bi tolo bamanciw ka foyi tɛna foyi kɛ an ka jamana ye l'essor ka kuma don dɛ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ taa nouvelle horizon kan kɛ ale bɛ laselikɛla a ko min ye politiki maa jijalenba in ye sa n'o ye maître Muntaka Tall ye k'a bɛna fɔ ale ye samɛ foli kɛ koyi ayiwa nin ye laada de ye maître Muntaka Tall bolo tolo nouvelle horizon ka lakali la nka maître Muntaka Tall yɛrɛ ko kana fɔ ko laada don ko ale kɔni bolo nin kɔni ye jamanajɔ démocratie taabolo bɛɛ y'a taabolo de ye nin ye ale bolo maître Muntaka Tall sinidi faso yiriwatɔn kunungo ayiwa a ye sankura foli kɛ laada la a bɛ kunnafonidilaw de wele tolo jamana bɛ lahala min na ka i da don o la nka maître Muntaka Tall yɔrɔ a yɛrɛ ye politikimaa ye politiki tɔn ɲɛmɔgɔ don n'o ye sinidi faso yiriwatɔn ye tolo nka a ye jalaki bɛ politikimaw kan dɛ
ako n'i ye jamana ye nin lahala in na bi n'i y'a ye sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ wa n'i y'a ye hali jamana maracogo tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa jamanadenw bɛ ka majɛ sɔrɔ a la Maître Munda Tall ko maa wɛrɛ tɛ maa minnu bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ko la o ye politikimaw ye ni Tinɛni ye min fɔ Bama ɲɛkuru ko la dɔnbaa y'a fɔ dɛ o la Tolo Maître Munda Tall a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ in ayi ale kɔni bolo hakilila falen don k'a lajɛ fɛn min bɛ yen n'o tɛ se ka to yen fiyewu ayiwa n'i ko i bɛ kuma fɔ Tolo i k'a fɔ kunnafonidilaw ye jamana kunnafonidilaw olu de ye jamanadenw ka kumada ye o de ye jamanadenw ka ayiwa hami yɛrɛ fɔyɔrɔ ye o de la san o san a bɛ kunnafonidilaw wele ka se ka nin kuma f'u ɲɛna a ko n'i y'a lajɛ ɲina tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye Tolo tɛgɛrɛ ka fɔ u ye sabu ko san 2022 tɛmɛnen in na Tolo tiɲɛna fɛn caman kɛra fɛn min bɛ yen ni Mali bɛ se ka disi gosi n'a ye k'a sababu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka wulikajɔ ye k'a daminɛ embargo la ka na coronavirus la ka na anw ni jamana wɛrɛw cɛ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa min ye jamana kuntigiw ye ayiwa Tolo k'u ye fɛn min kɛ ayiwa a ɲɛna dɛ Maître Munda Tall ka kuma don a ko nin y'a siɲɛ 24nan de ye san o san Maître Munda Tall a bɛ kunnafonidilaw wele Tolo ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye nka a ye da don min fana na Tolo o ye k'a fɔ Mali bɛɛ yan n'o ye démocratie ye Tolo ko a bɛ ka bagabaga sabu bunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kunnafonidilaw ayiwa bagabagali wale bɛ ka taga ɲɛsin u ma k'a b'a ɲini haute autorité de la communication fɛ n'o ye haki ye Tolo a k'a bila a yɛrɛ ka minɛn kɔnɔna la a k'a yɛrɛ bila a ka minɛn kɔnɔ sabu ko kunnafonidilaw bɛ ka majɛ ye a ka baaraw la n'o de ka tugu kɔ gudugudugudugudu k'a fɔ a ye taa nin sira fɛ a ye taa nin sira fɛ Maître Munda Tall ko o tɛ a man ka se o yɔrɔ ma kunnafonidila kan ka to yen a k'a ka baara kɛ n'a tɛ ka bɔ sira kɔni kan Tolo ko démocratie yɛrɛ a sinsinnenba kunnafonidilaw de y'a duloma yɛrɛ ye n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ e ko an t'a datugu ni Les Échos ye ale bɛ laseli la a yira ko min ye sigida 3 ye Mali kɔnɔna la n'o ye Kayi mara kɔnɔna la yen nɔ sa Bafulabe Mayina ani Jamu k'a bɛna fɔ wulikajɔ dɔ tan bɛ yen Tolo gɛlɛya de bɛ nin dugu ninnu na e ko ka kuma la ko Bafulabe min ye Mahina Jamu ani dugu caman yɛrɛ n'i y'a lajɛ nin ye Mali tilebiyanfan jamanaw de ye Tolo a dugu sigibaw Tolo gɛlɛya b'u kan dɛ gɛlɛya b'u kan sɔrɔ tɛ yen ko Bafulabe Jamu Tukoto Badunde ani Sangala Tolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ terrain kɔni jɔlen bɛ bi a bɛ san caman bɔ bi nin dugu ninnu fɛn fɛn filɛ nin ayiwa terrain de bɛ tɛmɛ nin dugu ninnu na yɔrɔ terrain kɔni jɔra maa t'o gɛlɛya fɔ bilen n'a fɔra k'a fɔ Tolo ko min ye sɔrɔ ye sɔrɔ tɛ kɛ yɔrɔ min na terrain kelennin min bɛ yen n'o bɛ tɛmɛ yen n'o jɔra n'i ye Kayi mara kɔni fɔ fana i ye terrain ko kuma de fɔ Tolo k'a kelen bɛ sababu ye bi baarantanya maaw bɛ bɔ ayiwa nin dugu ninnu na k'u kunda dugu wɛrɛw kan k'u bɛ taa fɛn ɲini yɔrɔ sanubɔyɔrɔw fana don nka o sanubɔ yɛrɛ Tolo o kɛlen bɛ bilisa ɲagami ye o n'a ɲɔgɔnna caman a ko Kayi mara la bi gɛlɛya min bɛ yen ko hali maaw bɛ ba tigɛ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko bagi bagi yɛrɛ o tiɲɛnen bɛ a tɔnin nana k'a la nin dugu sigibaw an bɛ don min ko bi Tolo ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye e ko ka kuma na gɛlɛya b'u kan dɛ ayiwa an b'a kuncɛ ni nin e ko wele ni Ala sɔnna yan Tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah gafe kuraw mana bɔ lakali an lamɛnbaaw ye an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma